Aw bisimila Kanta Media a don kibaru kan. A bɛ foli lase maliden bɛɛ ma, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. K'a ɲin'a fɛ diɲɛ in a ka cari kosɛbɛ, n'o de ka partager. An b'o ɲin'aw bɛɛ lajɛlen fɛ. Agence Cuba Voyage k'u b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. K'olu ka san 2025 a tɔgɔ sɛbɛnw olu daminɛnen don. Aw minnu b'a fɛ ka taa ka hiji baaraw kɛ ka sanga ni san 2025 in ye, k'a ka wuli ka se u jabala la. O cogo kelen in na, min ye umura kɛrɛnkɛrɛnlen bɛnnen b'u fɛ décembre kalo in yɛrɛ la, Gadan. O bɛ produit Gadan ko fɔ, a nɔnɔmugu, lɔgɔti ani a tulu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen. Hakaja te ka di aw minnu ye, te Gadan a y'o k'a taalan ye. Produit Gadan a bɛ sɔrɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ, an bɛ don min na ko bi. Agence dayɛlɛ an fɛ Bamakɔ yan, kɛrɛnkɛrɛnna Yirimajɔ, Sibirido, min n'a bɛnna kalo in tile 7 ma. Agence min n'an k'a ma ko Engrais Travel. Engrais Travel, a ma ɲɛma o y'an karamɔgɔ Abubakar Tolo ye. Ɲɛma dangan o y'an karamɔgɔ Ibrahim Kone ni maa caman dɔn ni kanda sira ye. Ninnu farala ɲɔgɔn kan ni ka ni agence ba in sigi sen kan. Nin don in na, o ye wele bila alisilamɛw ma, ka wele bila agence tigiw ma, ka wele bila hijidenw ma, k'a fɔ olu ka nin agence ba in a bilala sen kan i n'a fɔ agence ba tɔw bɛ sen kan cogo min na. Nin don in na, sariya minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye, olu filɛ nin ye. على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير صدق الله العظيم. Maa o maa bɛ kɛnɛ in kan, i ye kɛnɛ in lasɔrɔ ni sira o sira ye, aw nisɔndiyalen b'i fo k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma ka aw bisimila aw tare tare nin kɛnɛ in kan, ka Alahu Taala deli aw natɔ fɛn bɛ aw sɔrɔ, aw segintɔ foyi kana aw sɔrɔ. Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Kuma in daminɛ la n bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛn ka di an ka maakɔrɔbaw ma minnu ye kɛnɛ in lasɔrɔ. An baw bɛ yan, an faw bɛ yan, nka k'an ka cɛkɔrɔba kɛrɛnkɛrɛn kosɛbɛ, Sheikh Abdul Karim Kone, si n'a cogoya la ka nin kɛnɛ in lasɔrɔ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a ni ce ani baraji. Ala k'a kɛ baraji a n'a ye, Ala k'a kɛ alijinɛ sara ye, Ala ka kɛnɛya jiri ni a ye. Ka tila k'an ka cɛkɔrɔba fo Muhamad Tolo wala Ingrid Tolo k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn, k'Ala deli Ala ka si ni kɛnɛya kalifa n'a la hali sisan, Ala ka barika don an n'u bɛɛ lajɛlen na. Ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka di agence de voyage ma, ka kɔn ɲɛ maison de haji o directeur a ka nɔrabila min bɛ kɛnɛ kan yan, Dr Abdul Fatah Sise k'a fo, k'a ka nɔrabila fɛnɛ fo kɛnɛ in kan kosɛbɛ, kɛnɛ bonya ko o don a ye. Ka foli di agence de voyage ma, fɛn fɛn ye nin kɛnɛ in lasɔrɔ k'a daminɛ groupement Al-Huda la, n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi a fɔ sababu ɲuman. Groupement Al-Huda k'u fo k'u waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan. Agence Dagakana Voyage k'a fo k'a waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan. Agence Cuba Voyage Alhaji Mahamani Tarawele a fana bɛ kɛnɛ kan yan k'a fo k'a waleɲuman dɔn. Agence Al-Umra Muhammad Sila ani Dr Bagayogo u bɛ kɛnɛ in kan yan k'a fo k'a waleɲuman dɔn. Agence Dalijin Voyage Abubakar Haidara a bɛ kɛnɛ kan yan k'a fo k'a waleɲuman dɔn. Agence fɛn fɛn y'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ kan, an da ye minnu tɔgɔ fɔ, an da ma minnu tɔgɔ fɔ, ka bɛɛ lajɛlen bonya don kɔrɔfɔ in na. N balimaw, aw minnu ye kɛnɛ in lasɔrɔ ni wulada in na, an bɛ aw fo k'a fɔ aw ye k'a fɔ aw ni ne, Alahu Taala ka sugantili dɔ bɛnna anw ma bi. O sugantili ye mun ye? Ala ko kɛnɛ, Ala tɛ bɛɛ wele a kan. Tuma o tuma hadamaden n'i yɛrɛ ye Ala ko kɛnɛ kan, Ala barika da, i k'a fo k'a waleɲuman dɔn, ka d'a kan o ye Alahu Taala ka sɔnfɛn dɔ ye, a m'o kɛ bɛɛ lajɛlen ye. N bɛ Ala deli Ala ka barika don an ka kow la. An bɛ kɛnɛ min kan yan ni agence dɔ kolomo karili kɛnɛ ye, n'o ye Ingrid Travel ye. Ingrid Travel, n bɛ segin a kan, Ingrid Travel. Travel in fɔ ka nɔgɔn nka n'an ko Ingrid, maa dɔ b'i yɛrɛ ɲininka, nin ye kan jumɛn ye? K'a fɔ aw ye nin ye kanw la dumanba ye n'o ye dɔgɔnɔkan ye. Ingrid kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye,
fɛn min n'a jɔlen don n'a sabatili an bɛ Ala deli Ala k'an ka agence in jɔ k'a sabati ani agence fɛn fɛn kɔra an ɲɛ agence tɔgɔ dara o la an kɛlen kɔfɛ ka jateminɛ kɛ k'a fɔ baara in Alahu Taala ye anw dɛmɛ hiji baara n'o ye silamɛya jɔsen 5nan ye an kɛlen kɔfɛ k'an sen da maaw ɲɛ maaw nɔ la maa minnu bilala anw ɲɛ nin baara in kan anw yɛrɛ ka jateminɛ kɔnɔ an ko an bɛ se ka fɛn dɔ kɛ min bɛ jɔ o la an ye agence tɔgɔ kɛ ko Ingres Travel o cogo de la sa agence minnu bɛ jamana in kɔnɔ yan a kelen kelen bɛɛ ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o ye hijiden bɛ se ka wuli cogo di Mali kɔnɔ ka taa Saudiya jamana kan k'a ka hiji baara kɛ basigi la k'a ka bateau kɛ basigi la ka segin ka na Mali kɔnɔ ka sɔrɔ foyi ma sɔrɔ agence fɛn fɛn kɔnna ɲɛ nin y'a bɛɛ ka laɲini wa Ingres Travel fɛnɛ nana a b'a fɛ k'i sen da o sen da nɔ kelen de la ni Alahu Taala ka jɛn ye fɛn tɛ k'a fɔ an y'an yɛrɛ bila la ten an ni maaw y'a kɛ ka kɔn bi ɲɛ san caman caman maa minnu y'u kɔnɔ jɛ an ye baara in kɔnɔ maa minnu u ye an bilasira maa minnu hali sini u bɛ an kɔ nin baara in na wa an b'a dɔn k'a fɔ baara in kɔnɔna la Ala k'an kisi ni gɛlɛya nana kɔsegi yɔrɔ min bɛ anw na o ye o maa kelenw de n'o ye an ni maa minnu ye hiji baara kɛ san tɛmɛnenw na wa hali san nataw la ni Ala sɔnna a ma an n'o maa kelenw an bɛna baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Ingres Travel bɛ labɛn bɛɛ lajɛlen kɛ la min b'a to hijiden minnu tɔgɔ sɛbɛn anw bolo wala umraden minnu tɔgɔ sɛbɛn anw bolo n'u b'a fɛ an ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka baara kɛ basigi kɔnɔna la o de la an y'a yira k'a fɔ an ka nin lancement in bila sen kan ka silamɛw wele u ka kɛ seere a kɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛna tɔgɔ sɛbɛn sa an kɔni kɛn bɛ ka labɛn min bila sen kan i kɛra jamana kɔnɔ yan i kɛra jamana kɔ kan ka walanda kɛrɛnkɛrɛnnen di aw ma min b'a to aw b'aw ka hiji bateau kɛ basigi kɔnɔna la o walanda kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu kɔfɛ gidi minnu bɛ yen n'olu bɛ bila hijidenw ɲɛ o tɛ maa wɛrɛw ye koyi o ye anw yɛrɛw ye ni Alahu Taala jɛna n'a ye an bɛna jɛ k'an ka hiji baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Saudiya jamana la ka minɛ Madina ka taa Maka Mina Arafa Musdalifa yɔrɔ baba minnu bɛ yen ni hijidenw u bɛ taa filɛ an bɛ ziyaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna a ma Ingres Travel ka laɲini ye hijidenw ka se ka lafiya o de y'a to an ye fɛɛrɛ bɛɛ bila sen kan maa minnu man'u tɔgɔ sɛbɛn an fɛ fɛnɛ an bɛ se ka hôteliw ɲini u ye hôtel minnu bɛ yen n'a ka surun haram 2 bɛɛ lajɛlen na min b'a to u b'u ka bateau kɛ basigi kɔnɔna la ni Alahu Taala ka jɛn ye aw ka kɛ seere ye o y'a to aw welela k'a fɔ bi sibiridon dɔ wulada fɛ n'a bɛnna décembre kalo tile 7 ma san 2024 agence kura dɔ dayɛlɛnnen filɛ Mali la k'a tɔgɔ da ko Ingres Travel agence in ka kalifa don Alahu Taala la ka bonya da aw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ka Alahu Taala deli Ala ka ko in kɛ basigi la an bɛɛ lajɛlen n bɔtɔ kuma la ka ladɔnniya k'a fɔ Rajaba kalo min bɛ nalen nin ani sunkalo min bɛ nalen a tile 15 laban nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an kɛn bɛ ka umra spécial dɔw labɛn ni maa minnu b'a fɛ ka voyager ka taa Saudiya jamana kan basigi kɔnɔna la ni Alahu Taala ka jɛ ye o siraw dayɛlɛnnen don ka aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu bɛ yen n'aw y'aw ka baaraw bila k'aw ka ciw bila ka na nin kɛnɛ in kan ka segin ka foli kurakuraya ko kura ka di maison du haji directeur ma ale min b'a la n'a ka dayɛlɛnnen bɛ an ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen gɛlɛyaw faamuyaw an b'a fɛ ka minnu sɔrɔ hiji baara la a kɛn bɛ k'o sira nɔgɔya ye n'a b'a la ka baara kɛ minisiriso min sigilen bɛ diinɛ ani batokow ani laadala kow olu ɲɛnabɔli ma o ka baaraw dugumala fɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛn tuguni ka di agence de voyage ma olu minnu bɛ yen olu le sababu la n'an y'an ka agence fana sɔrɔ u ka kɔnɔdiya n'u ka cɛsiriw la ka foli kɛrɛnkɛrɛn kosɛbɛ kosɛbɛ ka di ayiwa Al-Umra ma i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min ka di groupement Al-Huda ma ka di ayiwa Dagakanɛ voyage ma ka di Kuba voyage ma ka di Dalizine voyage ma ka di agence fɛn fɛn n'u jɛra ka baara kɛ san tɛmɛnlenw na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn maa o maa ye kɛnɛ in sɔrɔ yan teri sira la dɔnbaga sira la balima sira la jɛɲɔgɔn sira la diinɛ sira la bɛɛ n'i tɔgɔ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ aw bɛɛ bonya bɛ kɔrɔfɔ la ka Alahu Taala deli an minnu sigilen filɛ kɛnɛ in kan yan Ala kana an si fa k'a sɔrɔ an ma taa alikaba y'an ɲɛ la Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ingres Travel anw ka laɲini ye min ye o ye bonya anw b'o sɔrɔ ni aw ka baarali ye
wa lafiya aw k'o sɔrɔ na aw nana fɛ o ye anw ka laɲini ye kisi ka aw sɔrɔ nin taama in fɛnɛ kan o ye kungotigiya ye ka ɲɛsin anw ma ka Alahu taala deli Ala k'an bɛɛ sɔn a ma hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anga foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka foli kurakuraya ni baara in kɔnɔ maamu y'an dɛmɛ ni baara in kɔnɔ don tɛmɛnlenw la dɔw ye kada voyage an'u jɛra ka ni baara ninnu kɛ an ye hiji baara kalan u bolo o dɔ ye agence Nour Travel ye a ka foli bɛ nin yɔrɔ in na ka d'a kan an ye hiji baaraw kɛ ɲɔgɔn bolo an ye faamuya caman sɔrɔ u fɛ ka foli kurakuraya ɲɛmaayaso min n'a a jɔn bɛ Mali hiji kɔlɔsiko kama n'o ɲɛmaa ye Dr Abdul Fatah Sise an bɛ foli kurakuraya a ye ka foli kurakuraya aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ka kuma laban ni duwawu kan ye ni jama hɛrɛma min bɛ kɛnɛ in kan ni ɲɛda nɔrɔma ninnu an bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛda alikaba kan. An ka folikan kɛrɛnkɛrɛnlen o bɛ agence kura ɲɛmaaba ma n'o ye Abubakar Tolo ye an b'a fɔ kɛnɛ in kan a ka cɛsiri a n'a ka wilikajɔ a n'a ka jija la nin diinɛ in dɛmɛni na yanni ka se agence ko ma ani yidenw dɛmɛni na san caman yanni an ka na jɔ nin kɛnɛ in kan an ka foli bi an ka baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yan agence de voyage la a ɲɛmɔgɔbaw ɲɛ b'o la an ka foli b'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye an ka foli bi an ka maison de haji min bilalen don Mali hiji ko bɛɛ lajɛlen kunna n'a ɲɛmaaba ye Dr Abdul Fatah Sise an ka foli b'a ye a ka nɔrabila min bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'o ye o hukumu kɔnɔna na nin kɛnɛ min n'an jɔlen b'a kan an nisɔndiyalen don an sewalen don an bɛ masa taala tanu a kɛnɛ kan k'a barikada an y'a ye an bɛ an balimakɛ ka agence inauguration na n'o ye agence Ingrid Travel hali n'a y'a sɔrɔ ni dɔgɔnɔkan don n'a fɔcogo ma ɲɛ n bolo nka a bɛ min kɔfɛ o ye sabati ye sabati fɛn o fɛn n'a sabatilen don o ye fɛn barikalen n'i y'a mɛn yiri bɛ sabati yiriba dili ɲuman de b'a jukɔrɔ n'i y'a mɛn ko cɛba o cɛba i b'a sɔrɔ a ka koba kɛlenw de tɛmɛna kɔfɛ donc hukumu kɔnɔna na an bɛ masa taala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka barika don agence in na agence in Ala k'a kɛ silamɛw jigisɛmɛyɔrɔ agence ye hiji ta ni umra ta sira kan hakilisigi ani basigi kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ min nin jɔyɔrɔ in na commission de organisation de hajj min bɛ agence de voyage tɔgɔ la ale ni Mali agence bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ka foli bi an balimakɛ ye an ka foli bi naliba bɛɛ ye ni agence kura in ka jalali kunkanko la o de la an b'a ɲini anw agence tigi kelen kelen bɛɛ fɛ an minnu b'a la ka kɔrɔ ale min nana kura ye k'a fɔ an bɛɛ bi ku nin kɛnɛ in kan an bɛɛ bi ku nin minɛn in kɔnɔ hijidon tɔbɔtɔli ani hijidon ladonko ɲuman Ala ɲɛɲɛ sira kɔnɔ ikhlasu kɔnɔ danaya kɔnɔ komi a fɔra cogo min arabuw yɛrɛ fɛ ko khidmatul hajj sharaf wa amana wa masuliya ko hijidenw k'u ladon ka wuli n'u ka baara ye o ye danaya de ye bonya don danaya don responsabilité don nin saba bɛɛ b'a kɔnɔ hiji baara yɛrɛ ye bonya baara de ye baara kɔrɔtalen de don parce que Allahu taala ka dunanbaw de tɔbɔtɔlen don olu b'u la tɔbɔtɔ ka taa hiji kɛ ka tila ka segin n'u ye hɛrɛ la musokɔrɔbaw b'u la cɛkɔrɔbaw b'u la a dɔw bɛ yen depuis Ala k'o da u ma se Bamako u ma taa ka don avion kɔnɔ e bɛ taa n'olu ye fo jamana ni jamana ka kalo kelen kɛ n'olu ye ka tila k'u ladon ko ɲuman ɲɛna o ka se k'u ka farida bɔ a kɛcogo ɲuman na o bɛ kɛ min kama o ye masa taala de kama ye parce que a k'ale ka dunanw de don
hiji bara a tɛ se ka bɔ ala ko minan kɔnɔ fiyewu hali n'a y'a sɔrɔ agence cayara an bɛ ɲɛsinnen don a wari ɲini yɔrɔ ma mɔgɔw kana faamu ko wari ɲini y'a bɛɛ lajɛlen ye ala ko yɛrɛ de ye asasu y'a kɔnɔ ka d'a kan silamɛya jɔsen 5 de ye hiji ye huwa rukunul khamis min arkanil islam donc hadamaden ni bɛ diɲɛ baara o baara la sɔrɔ b'a kɔfɛ nafa b'a kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se yan an bɛ bɛɛ lajɛlen don kiramandonya na ka bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya foli kan ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di agence de voyage bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ani minnu sen ma yan kɛnɛ sɔrɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Ingrid voyage Ingrid travel mɔgɔw ma ka a jɛya bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ tɔgɔ in n'o ye Ingrid travel ye o bɛ se ka kɛ tɔgɔ kura ye agence o bɛ se ka kɛ agence kura ye nka baarakɛla ninnu olu tɛ mɔgɔ kura ye hiji baara kɔnɔ Ustaz Tolo silamɛya baara kɔnɔ hiji baara kɔnɔ mɔgɔ dogolen tɛ o hukumu kɔnɔna na maison de haji tɔgɔ la a ɲɛmɔgɔyaso bɛɛ lajɛlen an bɛ foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma sabu ka d'a kan ni nin ye fɛn jira a bɛ diinɛ kanu a b'o de jira a bɛ diinɛ yiriwa a b'o de jira ka kumakan min bɛ an bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o ye k'a fɔ hiji baaraw a daminɛna tɔgɔsɛbɛnw a daminɛna fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa ni hiji ko b'i kɔnɔ walima i b'a fɛ k'i ka mɔgɔ bila ka taa hiji la nin ye a waati ɲuman ɲuman ye bɛɛ lajɛlen ka wuli i ka agence sɛgɛrɛ walasa ka tɔgɔsɛbɛnw sabati walasa ka baara nɔgɔya agence bolo walasa ka baara nɔgɔya organisateur bɛɛ lajɛlen bolo o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛ ala k'an ka karamɔgɔkɛ ala k'an n'a sara hɛrɛ caman na Mamɛn Tarawele a bɔra ka kuma kolomaba dɔ fɔ a ka kumaw kɔnɔna na kuma ninnu bɛɛ ye koloma ye nka dɔ bɛ yen an bɛ an fanga fara o kan kosɛbɛ kosɛbɛ hiji ye bato de ye hiji organisation ye bato de ye bato do min ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ a baara in yɛrɛ nafa min bɛ sɔrɔ a la o ye fitinin dɔrɔn de ye mɔgɔ man kan ka u fanga bɛɛ digi o kan a lahara nafa o de ka bon kosɛbɛ sabu ka d'a kan agence de voyage min bɛ hiji organiser adamaden bɛ baara kɛ hiji hukumu kɔnɔna na e bɛ ko min n'a fɔ ala ka dinɛw olu ladonba hali an kelen kelen fɛn fɛn filɛ nin ni dinan bɔra yɔrɔ la ka na jigin kan ni mɔgɔ y'a intéressé i ka dinan na a bɛ diya i ye donc hijidenw mɔgɔ o mɔgɔ b'i occupé hijidenw na k'u kungo k'i kungo ye o ka bon ala bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan donc ni an ye ikhlasu kɔnɔna jɛlenya ni ala kama baara fanga bonya o la an bɛ diɲɛ nafa sɔrɔ a la o y'a la fitinin ye lahara nafa o de y'a la belebeleba ye ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ka bɔ kuma kɔnɔ an bɛ foli kurakuraya Ustaz Tolo a n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen ye ka foli kurakuraya agence de voyage bɛɛ lajɛlen ye ka foli kurakuraya hijiden bɛɛ lajɛlen ye Ustaz Tolo an baarakɛ ɲɔgɔn don i n'a fɔ an ka karamɔgɔkɛ y'a fɔ cogoya min na agence a tɔgɔ la fɛn kura don mais agence directeur mɔgɔ kura tɛ baara in kɔnɔna la a n'an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ wa baara in a b'a a dogodogo ɲɛ caman dɔn donc an bɛ dugawu k'a ye ala ka baara in sabati a bolo ala ka agence sabati ala ka agence sabati ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما
ولا تجعل معنا ولا منا ولا فينا شقيا ولا محروما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kasangani Malika Kuranko Sabatili Anga Ministri Nyama Nyere Toma Abdullahi Maiga Zirnaldo Fintigla Kado Aye la seke Kasangani Mali Kuranko Abe Danka Minka Anga Jeka Lamenke Kabo Ola jatimne mun se kurantike dadigi mun ke anga jamana diuna vraiment amadogo mogosila donc vraiment ka kanga ageto nyini se bela jelen fe mais baramundo a kuno ka dun kosobe je crois que ce qu'on a un baradam ne fro kata énergie du Mali la katulu la main c'est frembu ou bolo o temelen ko un nyongo soro depuis 9h un erdru ke c'est barala o erdru temelen ko fe en Benamunkan, Niala Sonama, lundi, donc Tenendo, ministre de l'énergie, ni Edem Ere Brakilo, Luni, Munka Baraka, Nani, Tadjanga Jamanakono, Nuru Benanyoué, et vraiment proposition d'Obulo, moi pour la main, Amesika Benkola Chumuna. Au Temelenko, Niala Sonama, mercredi, Ani jeudi, Edem, Ani Cru, Ani ministère de l'économie, Ani ministère de l'énergie, Lubina Barake. Simulation d'oka donc frais d'oka mumbato là son ame bon kurantege ben konala donc là son ame vendredi donc juma do 9h les ministres d'amont ni premier ministre d'amé nyongo sur ani mo be pour que ça ka barake au plan ka mais mun ka gelen ko sobe plan mun ka boya fo nga ben plan clinique na benamun ka là son ame au plan ne be ira nga jamana nyamo la son excellence le général d'armée Assimi Goïta Nimbe dans ce cas bi donc barla min labena kala sawma kanta meja nyema sofe ka nyino befe jain aka chari kosebe amba fo wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni kibaria dumaye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya fila ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye kooko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdoulaye Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma sabu ɲuman ɲini Allah ye sabu ɲuman